ko AES ni nanzarala jamanaw olu kɛlen do ka ɲɔgɔn ɲun dɛ sigi molo ma sɔn molo tɛ ala fɛ fala ye molo blangi sɔn o fana ti maaɲumanya tamaseere ye n y'a f'i ɲɛna yan ko fɛn o fɛn ka di cɛnin na a y'a bugɔli to ten ten bɛ fɛn kelen min ye o y'o ye n'o tɛ hɔn nin na ten ni minɛ ten taa yan fɛ ten nafa foyi tɛ nafala ye sɔgɔmada in na ko min ye AES jamanaw ye fala ye u fununen do nga u ma jɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nanzaralakaw ka wasabulon min bɛ yen n'o sigilen do Bruxelles-kaw fɛ yen k'olu ye bɔnforola kuma min fɔ ka taa fɛɛrɛ min sigi sen kan ko ka Mohamed Bazoum bila fala ye k'o ye k'i sen olu ka jamana marali ko la koyi k'olu ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen minnu ye bi nin waati in na u b'a ɲini nanzaralakaw ka wasadenw fɛ fala ye ko bɛɛ lajɛlen kunminan kɛlen do k'i labɔ bi koyi k'o kumana k'u ɲɛ t'u ka jamana extension na ko taji t'olu kɔnɔ ye wa ko diɲɛ gɛlɛya min bɛ bi ka kɛ ni Iran kɛlɛ ye k'u ɲɛ t'o la wa ko degun min bɛ bɛɛ lajɛlen da la bi ko m'olu labɔ fiyewu AES ko ale ka kɔni ka ɲɛsin u ma k'o tɛ dogola ko ye sabula olu y'a yirula k'a fɔ k'u k'a dɔn k'u duuru basi olu yɛrɛ duuru nɔnɔ n'u bɛ jɛ ka kuma u k'u lajɛ u k'u maaya filɛ u kana lajɛ k'a fɔ ko min ye se min bɛ u ye k'u bɛna o ta ko k'o tinti olu kun k'olu tɛna sɔn ma nin waati in na o la min ye nanzaralakaw ka nin wasabulon in ye olu de filɛ ka taa jɛrɛ kɛ nin ye wasaden dɔw ka fara fara ɲɔgɔn kan ko min ye bɛnkan sɛbɛn ko ka o sɔrɔ Bazoum ko ka fiɲɛbɔda da ale ma nanzara ninnu fala ye u dɔnko b'an ka kow la o n'o tɛ u tɛ se ka wuli u yɛrɛ ma ten k'a fɔ fiyewu k'u bɛ nin ko sugu kɛ ko bɛ ko la sɔrɔko ta na sira fɛ dugujukɔrɔko ta na sira fɛ lakanako ta na sira fɛ juru jugu ni juru kajibina ni bɔrɔkɔ juru minnu talen do ka don an na a ka ca Ala fɛ u b'olu dɔw kumabɔli nɔfɛ nin ko in na kuma tɛ Bazoum ale wuli o wuli ale tun bɛ fɛn minnu fɔ a ka baara kɛcogo a ka ko kɛcogo o ma dogo maa si la wa min ye faransilakaw ye a n'olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ nin waati laban in na fala ye an kan ka jira ko dɔw sɛnɛ na dɛ ni ninnu nanzara bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ bi k'a fɔ ko ka Bazoum bila k'a da taa ka so ka lafiya d'a ma o tuma na ko minnu bɛ ka kɛ cɛncɛn ka jamanaw la olu ɲɛ fiyenen do wa walima u ɲɛ t'olu la de fala ye Nations Unies kɔnɔna siɲɛ joli Mali ye sɛbɛn ta ka ɲɛsin Faransi ma ko a ye waleya cɛjugu minnu kɛ Nations Unies kɔnɔna hali bi AES jamanaw taara siɲɛ joli ni sɛbɛn ye k'a yira k'a fɔ ko Faransi pankuru bɛ pan u ka dugukolo kunna ko ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ siɲɛ joli min ye nanzara jamanaw ye u ye wulikajɔ o ko la k'a fɔ k'u b'o o ko kɔn AES jamanaw ko olu ye wulikajɔ kɛ k'a ɲini Conseil de sécurité fɛ ka taa n'u ka daliya jɔnjɔnw ye k'a yirula k'a fɔ bi waleya minnu bɛ ka kɛ u ma jɛn n'u ye Ukraine jamana ale bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka Bamajɔ ni ka wale kɔkɔrɔma donni min kɛ k'a baaraw kɛ ka marifaw d'u ma k'olu taara nin kɔ Nations Unies na ko taama mɛnɛ sisimabɔ u ma kala don u ɲin na ka bɛn n'o ye u n'u ka daliyaw bɛ ɲɔgɔn na min ye k'a yira k'a fɔ min ye jɛnsɛrɛgɛ naani jamanaw ye olu bɛ ka wulikajɔ ye ko tumana maa minnu b'a la bi ko ka Bazoum bila olu bɛ mini jo sariya jamanatigiw k'u ka kumaw bɛ mini waati min na fana o nanzarala jamana kelenw ye bɛnbɛnbɛn kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan tajiko gɛlɛya k'a lajɛ k'o wuli Mali la k'a lajɛ k'u bɛ Mali yɛrɛ dafiri ko tumana ko ninnu jɛkulu ninnu tun bɛ min olu tun bɛ yɔrɔ jumɛn o tumana o m'olu ko ye wa jamanadenw ka tɔɔrɔ jamanadenw ka ɲani jamanadenw ka degun min ye fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko bin bɛ ka kɛ jamana ninnu kan ko tumana k'olu ka jo sariya ye fanfilama ye wa olu y'a yira fana k'a fɔ bi min ye diɲɛ seleke naani jamanaw ye u da delen do bi u tɛ kuma sini ka kɛ ni AES jamanaw ka degun ye min ye Faransikaw ka maa dɔ bɛ yen utukalo san 2025 n'o ye Yann Veziri ye ale minɛna Mali la yan ko sabula a tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ ko tuma na Union européenne députés tun bɛ mini diɲɛ seleke naani jo sariyabaw tun bɛ mini kabini Faransi ko k'a ka maa tɛ kabini Faransi ko maa min don ko a bɛ baara kɛ ten fo ka n'a kɛ yɛrɛ sa u yɛrɛ nan'u jɔ kangalankan ko service de renseignement maa don Union européenne ma fɛn fɔ o la dɛ Union européenne ma fɛn fɔ fana waati min na binkaliw taara ka ɲɛsin Burkina Faso ma min ɲɔgɔnna kɛra Mali la yan janvier kalo in ale kɔnɔna na n'o tɛmɛna sisan Burkina Nizɛrikaw fɛ yen min olu ka pankuru jigiyɔrɔ ye dosili min taara kɛ ye Iranium ɲinini kuma o kumana ko Union européenne tun bɛ mini Général Abdramane Tchani a dun m'a dogo dɛ a ko jamana ɲɛmaa minnu nɔ bɛ nin ko in na Tchani ka kuma do fala ye
k'o ye Benin ta ye o ye Côte d'Ivoire ta ye u bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ donnen n'o Faransi ta fɛ AES y'o kɔn k'o bɔgɔrɔ dɔn k'o fɔ bɛɛ ye k'o tuma na ni député minnu b'a la k'o ka Bazoum bila k'u tun bɛ mini u tɛ se ka kuma ninnu na o u tɛ se ka fɛn fɔ ninnu na o u t'u da don ninnu na o sabula u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen de la laɲini ye kelen de ye min ye wolomasiri taba minnu filɛ fanga la anw fɛ yan u bɛ se ka olu bɔ yen cogo min k'u sagonamaw sɔrɔ o la sa ko min y'u ka misaliw ye u ka miirinaw ye u ka baarakɛcogow ye k'a fɔ k'u bɛna ka na kalan kɛ an ka maaw kunna AES jamanaw ko k'u tɛna jɛn n'o ye tuguni o de la Burkina kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ka taama kɛ min ye Niger kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ka taama kɛ musolakaw bɔra k'u ka dimiw yira welewelemadaw dara Bamako yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko Union européenne ye fɛn min kɛ nin ye a ma jugu ye bi a ma jugu ye sini wa k'u ka bila u kunna ko min ye AES jamanaw ye u sigilen tɛ k'u bolo fila da u sen kan dɛ u tɛ ka fɛn fɔ nka u tɛ ko kalama k'o cɛ ka jan ɲɔgɔn na wa min ye Union européenne ye k'a k'a dɔn k'a fɔ ko jɔnya waleya ani jɔnya sɛbɛnlenw ani jɔnya taabolo ko olu banna a mɛnna.